Facebook yi. K'a non, c'est pas l'appel. Ala ka ɲɛka d'a ma. Wallahi. Ala ka ni sɔnba bɛɛ. Baara ɲɛna. O kuma na nɔgɔ. Kunnafoni caman ba de a taara wa? I y'a lajɛ wa? Kuran ma tigɛ dɛ. Ayi a ma tigɛ a faamuya. Ala ka ɲi. An ka taa. Kuma banna. A gosi. Parce que ni forfait banna maaw t'a sɔrɔ dɛ. Ayi. Fana ka faamuya quoi. Voilà, c'est important. Kosɛbɛ. Voilà. Ayi Facebook de. Ale de bɛ ka dɛrɛli kɛ dɔɔni. Ko i kɛra wa? A tigɛra de wa? Ayi. Kun jɔra de ya. Mais sisan a bɛ ka taa wa? Kosɛbɛ. Mais a ma tigɛ. O kun ye forfait bannen ya. La hawla. Wa nin bɛɛ de b'a la koyi. Nin bɛɛ b'a la o. Nin bɛɛ b'a la cɛw. Ko in ka ca. Mais a tilala ka taa o. Awɔ. A tilala ka avancement. Awɔ. Ayiwa baasi tɛ. Bakari Traoré Bete. An bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ. O bɛ kɛ. Min ye awɔ i k'a dɔn kunnafoniw kɔni caman banden. Kosɛbɛ. An bɛ an bolo kɔrɔ. An bɛ foli tɔni lase hali bi. Bamusa awɔ i k'a dɔn Sisɔgɔ. Awɔ. Jokolojo Bamusa. Kosɛbɛ. An kɔrɔkɛ ba don. Awɔ. An b'a fɔ ka waliɲuman dɔn. K'a ni baara. Tiɲɛ. Min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ hali bi. Baɲɛ n'a ka jama. Baɲɛ. Itali sigi la Jibril an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Kɔnɛ. Kunnafoni an sigi kun don ni Ala sɔnna. Kosɛbɛ. A tɛna kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ. Sabu bamananw ko ten. Kɔrɔtɔ kojugu. Awɔ. O bɛ na ni guwajɔ ye. Siga t'a la. Bakari Danbele. Ko c'est bon kuma ɲɛna. Kosɛbɛ. A kana jigin an na ko waati dɔw bɛ kɛ ko dɔw fana. Awɔ. Ko dɔw bɛ ɲami ko nun sungɔla la. I b'o bɛɛ de bila sen kan ka sɔrɔ k'i kari kunnafoni balan kɔnɔ. E m'a ye Facebook mɔgɔw kun. Awɔ. Ɲini ka bila dibi la bi. Kosɛbɛ. Ɲɛma nin waati in na mun ye Musa Danbele a fana sɔgɔlen mana Genève. Sisi Musa. Sisi Musa. A nana. Kosɛbɛ. Ne kun fɔmuna Musa ma dɛ. K'a Danbele. I m'a ɲininka an ye mun k'a la wa k'i ka te minɛ. Di kana sa. I bolo ka suma. Bolo ka suma. Koima. Ke Koima. A fɔra n k'a min kɛ. Gawusu a ye dɔ kɛ ka kangarida ka in na sa. Ne hakili la ko an bɛ jagoya fanga ni surasi fanga dilan. Jamana dɔ bi dɛ i ye wari bɔ wa? E ye wari bɔ? Ma wari bɔ. O kuma i minɛna. Hali ne yɛrɛ bɛ k'a sama dɔɔni dɔɔni parce que ne yɛrɛ ma bi taa wari bɔ n t'a dɔn nana cogo min. I bɛ k'a sama. Kosɛbɛ. Ni ɲɛna. Ɲɛma a bɛ Sisoko. A bɛ Sisoko a fana sɔgɔlen mana nin waati in na Paris. An b'a fɔ a ɲɛna ko Asisoko. Kosɛbɛ. N dɔgɔ sirajan taamaw dabɔra. O bɛ kɛ. Awɔ i k'a dɔn Soir de Bamako. Bamako wula. Soir de Bamako ale kumana. Min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ Isa fo. Isa Konate. Kosɛbɛ. K'a fɔ ka waliɲuman dɔn. K'a Konate. K'a ni cɛsiri. Tiɲɛ. O kumana sa kunnafoni. A caman Itali don wa? An bɛ Isa fo Itali. Kosɛbɛ. K'a ni cɛsiri. An ka taa. Kunnafoni min bɛ an bolo kɔrɔ an b'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ. Umaru Ungoyiba a de kuma bɛɛ. Baro ko di. N dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn Nations Unies. Olu ka mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ. Wulikajɔ min kɔnɔna na u ye sɛbɛnbaden dɔ bɔ ka bin. Kosɛbɛ. Min bɛ wele ko rapport. Rapport min bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn civil 29 min bɛ yen. Minnu tanyara awɔ i k'a dɔn ba Maliba in kɔnɔ n'a bɛɛ lajɛlen kun ye Moritani kaw ye. Kosɛbɛ. Siri kaba. A ko de siratigɛ la min ye anw ka ministre min bɛ anw kunna. N'o bɛ awɔ i k'a dɔn colonel Sadio Kamara ko fɔ. Sadio taara Nouakchott. Kosɛbɛ. A taara min ye awɔ i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ se ka wolo ni nin bɛ se ka wolo la. N'a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ min ye. Kosɛbɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ale taara ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ. Min bɛ se k'a to an ni Moritani. Kosɛbɛ. An bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min. Awɔ. Anw ka ministre de la défense. Kosɛbɛ. Ani awɔ i k'a dɔn toi y'a dit moi y'a dit. Awɔ. Moi y'a fait la guerre de Tchécoslovaquie. O bɛ awɔ i k'a dɔn ancien combattant ka ministre. Kosɛbɛ. Ko fɔ min ye awɔ i k'a dɔn colonel Sadio Kamara. A ye wulikajɔ kɛ a taara awɔ i k'a dɔn Karido. Kosɛbɛ. Karido tɛmɛnen awɔ wulikajɔ ni cɛsiri min n'o kɛra. Dɔwɛrɛ tɛ k'a bɛ tile 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ. A b'o de kɛ Moritani jamana kan. Moritani jamana kan ni Ala sɔnna a ma ani Moritani marabaa ninnu caman bɛ yen. A n'olu bɛ ɲɔgɔn ye. U bɛ ɲɔgɔn ye kuma bɛ kɛ fɛn caman kan. Jango tɛ fɛn min bɛ yen n'o bɛ conseil de sécurité de l'ONU n'a b'o ko fɔ. Fɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ. Civil 33 min sara ni Moritani 29 b'o la. Awɔ i k'a dɔn olu kɛn bɛ ka bulunkɔnɔnin ɲɛsin anw ma. Ka baga anw ma k'a ko bɛɛ lajɛlen turuni ta k'a da anw kun. A b'o de siratigɛ la. Anw ka ministre min bɛ yen n'a bɛ Sadio Kamara ko fɔ. A n'a ka délégation Lahawtani. U taara aéroport ba min bɛ Moritani. N'a bɛ wele ko aéroport international Nouakchott Ntounzi. Ntounzi awɔ i k'a dɔn u taara jigin o yɔrɔ in na. Ministre de la défense min bɛ yen n'a bɛ Moritani n'o ye awɔ i k'a dɔn Anina Ould Sidi. Ale n'a ka awɔ i k'a dɔn conseiller caman. K'u ka lakanabaw caman olu kɔni taara ka taa anw ka colonel ba in. Ka taa awɔ i k'a dɔn Sadio ka taa ale kunbɛn. Ni jabale 2 min filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn u ye baaraw dabɔ. Baaraw dabɔlen kɔnɔna na hakilinaw ni miirinaw caman bɛ yen. Awɔ i k'a dɔn u y'o falen.
falen falen ni ɲɔgɔn cɛ tali kɛ mun kan jamana in ani ka dɔn Mauritanie jamana an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an ka dun da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn caman bɛ yen minnu bɛ awɔ i ka dɔ kɛ sababu ye an ni Mauritaniekaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira min fɛ o kumana an k'a lajɛ an ka ne ɲina awɔ i ka dɔn olu kɔ terikɛ b'a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awɔ ɲininkali ninnu ani awɔ i ka dɔn jaabiw délégation fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ye fɛn caman fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ min ye anw ka minisiri a ye hakili sigi kumaw caman fɔ ni Mauritaniekaw ɲɛna a yirula k'a fɔ anw mana kɛ cogo o cogo maaw de bɛ fɛ k'an bila ɲɔgɔn na maaw de bɛ fɛ ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲami a ko ka bɔ yen min ye kumakan min n'o dira ministre de la défense a y'a jira u la k'a fɔ ni awa Mali ni olu ni ɲɔgɔn cɛ Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ min kelen bɛ k'an don ɲɔgɔn na joli sira don hakilinaw caman tarikuw caman bɛ k'a to awa i ka dɔn anw ni Mauritanie ye bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ ka bɔ yen hali dugukolo fɛnsɛ cogo i ka dɔn k'a fɔ anw ni Mauritanie an bɛ ɲɔgɔn bolo a ko de kama Mauritaniekaw ka ministre ale yɛrɛ fana awa i ka dɔn a y'a jira k'a fɔ min ye lien min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ n'i da don o la kosɛbɛ k'a yira ministre la k'a fɔ min ye awa i ka dɔn Mauritanie ani Mali bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a ko de siratigɛ la olu ka jamana ɲɛmaaba yɛrɛ n'o bɛ awa i ka dɔn Mohamed Ould Cheikh El Gazaoui ko fɔ Gazaouni n'a b'o ko fɔ a ko ka wuli ka jɔ n'o ka cɛsiri bɛnnen bɛ min ma waati o waati ni gɛrɛntɛ nana ko a bɛ ɲɛsin Mali ma waati o waati ni Mali population nana k'u bɛna sɛgɛn sɔrɔ ani tɔɔrɔ sɔrɔ ale kɔni bɛ se ka fɛn o fɛn min kɛ ni Ala sɔnn'a ma u b'o kɛ min bɛ se k'a to Mali awa i ka dɔn maliyɛndenw anw bɛ se ka lafiya cogo min a ko bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ ka bɔ yen n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsɔdɔni in na Nations Unies min ye tubabu suba minnu bɛ awa i ka dɔn o kɔnɔna na olu de faralen don ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ ko f'u ka ni Mauritanie kari ɲɔgɔn na sabu min ye civil maa 37 olu kɔni danyara Mauritanie 29 o bɛ o la Mauritanie 29 min b'o la olu de filɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko awa i ka dɔn anw ka sɔrɔsiw ani ka dɔn Irisilakan minnu bɛ yen n'an kan bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o dabɔ anw de kɔni ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o de kɛra sababu ye ka ninnu fa awa i ka dɔn k'u bɔnɛ u ni na ni jamana fila min filɛ nin u ye wuli ka jɔ kɛ ka enquête dayɛlɛ min bɛ se ka to ko ninnu jaabi awa i ka dɔn olu bɛ se ka dɔn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan anw ka minisiri y'a ye n'o ye Sadio Kamara ani Mali gouvernement ani Mali jamana ɲɛma an ka wuli joona min ye tubabu kulo bilen n'u ka kɛwu anw yɛrɛ fana fɛɛrɛ ka bon kosɛbɛ o tuma an bɛ taa Mauritanie Nouakchott jamana kan minisiri min bɛ n'o ka défense minisiri an'u ka jamana ɲɛma an bɛ taa ɲɛfɔli k'u ye u k'a dɔn k'a fɔ Mali u bɛ fɛ k'an bila ɲɔgɔn na Ala kan'a kɛ Ala kan'a mɛnbaa caya Fatiri filɛ Umaru Bongoyiba nin y'a ka fasiri ye ndɔgɔ Suwadi Bamako u ka bidon bɔli i bonya b'a la Madimakɛ ɲɛma bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye Suwadi Bamako kelen ne y'ale bila a Suwadi Bamako kelen ne b'ale sama ka gɛrɛnna mun ye dugutigi kɔrɔ ɲɛma a tɛ dugu ɲɛlen fɛ a t'o fɛ dɛ Mali ni Faransi dugu jɛko 20 mun ye kibaruya kura o de bɛ bɔ ka bin o de kumu kɔnɔna la mun ye El Hadji Mahamadu Gaba a kumara a ko an filɛ kalo min na nin n'o bɛ septembre kalo kofɔ ɲɛma k'i bɛ n'a ye k'a fɔ ko mun ye ONU u ka bolofara mun bɛ yen n'an k'a ma ko conseil de sécurité n'o o ɲɛsinnen don lakana o bunakun kɛnɛ kan diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲɛmaaya bɛna ta ka di mun ye Faransi ma dɛ wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ɲɛmaaya bɛna ta ka di Faransi ma mun ye anw ka jamana anw ta bɛna kɛ cogo di a ko la mun ye El Hadji Mahamadu Gaba a kumara dɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ ni kana kalo 15 ɲɔgɔnna bɔ anw ni Faransi jamana kɔni an ka sɔ a tɛ ka fi dagakole o kɔnɔna la Fatirikɛ b'a ka fɔlɔ mun ye El Hadji Mahamadu Gaba a ko n'o y'a sɔrɔ mun ye Mali marabaa maa minnu bɛ ka jamana in kɔni mara nin waati na olu ye damakasi sɛbɛn ka t'o don mun ye conseil de sécurité de l'ONU maaw ɲɛkɔrɔ mun ye damakasi sɛbɛnw na u ye dalilu caman kɔni k'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi a bɛ ka an ka souveraineté a bɛ k'o lasɔsɔ o fana bɔlen kɔfɛ ko dalilu b'an bolo Faransi a bɛ ka mun ye terroriste n'o bɛ diinɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu ko fɔ ɲɛma ko a bɛ ka dɛmɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ Fatirikɛ b'a ka fɔlɔ mun ye El Hadji Mahamadu Gaba ye a ko donni min kama n'o bɛ bɛn uti kalo tile 16 ma an ye nin damakasi sɛbɛn kɔni don mun ye conseil de sécurité maaw ɲɛkɔrɔ Fatirikɛ b'a ka fɔlɔ a ko a donni kama fo ka n'a bila bi la i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun n'o bɛ Faransi kunna n'o bɛ Emmanuel Macron n'o bɛ ale ko fɔ ɲɛma a dawudaba ye sunɔgɔ kɔni ko o t'a ye o sababu kɛ a b'a dɔn k'a fɔ ko maa mun y'i tɛgɛ bila nin sɛbɛn na n'o bɛ an ka Ablaye Diop ale ko fɔ ale ye maa ye maa mun na hakili juru carilen don kosɛbɛ Ablaye Diop ye maa ye n'a ye ko mun sama ɲɛma a t'a dabila wa Ablaye Diop n'a bɛ kuma la i bɛ taa sɔrɔ ko dalilu tɛntɛn ko o b'a bolo ɲɛma o kɛlen bɛ sababu ye bi min ye Macron ka suma kɔni ko o tigɛ ka bɔ a ɲɛ la ten cari o de kumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an kɛrɛfɛ jamana dɔw kɔni bɛ yen ani ka taa fara mun ye Faransi a n'a ka partenaire dɔw bɛ yen ɲɛma u bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen
bila senga ni wati labaina angoni damakasi seba antara mundo mu conseil de sécurité de l'ONU ma nyokoro damakasi seba akanata bala odo kum konala mais El Hadji Mamadou Gaba ayira ka foko maliko anya ira ka foko daluba ambulo dalu mununa ateci abada munye franci ko aye demeta ninga terrorisu ku segere munye franci ayango sanfela ko o chien ayaka durundo blaka na kiboro tayan kata ashele munye terrorisu fanfla ula ko o bela delen dalu ko oba ambulo ame domna kombi odo kum konala ko mali den chaman ko mbigi yere ngam domna kombi na manya ka foko anyi ni planti ko ndo munye oni mawnyokoro unjuma na planti adeselo no ka tala ame domna kombi planti do fo kana bla bila nyama ko mu oni mawma kala ko ndu unyina ka be ama ko mali den chaman biga ni ngali to minga asigi yere kuna bi na manya ka foko mu planti re do na yoro muna no be conseil de sécurité ko fo mu septembre kalo akalfa munye franci kon ma sabu ke nyama ya ku me munye chinois ga dene bulo mbi dom na ko bi mu septembre kalo kli folo nyama ko nyama ya ko obeta kalfa munye franci ma odo kum kono la ko munye franci abiga wulika jone chesiri bela jelen ko blase nga ni dama gashi seba nyama ya ni do fole ko folo nche yani wati la na tawla ni ngata da munye conseil de sécurité ma munye koro munye anga jamana amsega singo bara ko obulo to kumna ninga anga plenty ninga ambulo ka asi anko odo kum kono la ko munye ma do ko nimbe unu ma nu benu akli duru charle no kosobe munyi ni nyama ya munab na takadi franci mata na be conseil de sécurité nyama ya kofo ma do ya ira ka foko ali nen taraka di franci ma nyama ko tina foi bo shede ni songola ko sabu ga munyi anga plenty mu do ne flani ko a plenty ko atita boga bi conseil de sécurité ma onye korowa nyama ko bara ko abe gele foko abe gele ko ga ko ta ira ka foko mu franci nyama ko franci bi se ka gwara ko ni ko odani kunye patrick baga fola mu El Hadji Mamadou Gabay ako adugulente mashila ka foko mu franci abe ga wulika joko senga onan krefe jamano ni nyoncela la Burkina ani kata faramunye jamana worawla uluka sega na kana ngo jamana maraba ku deli tugumna ka ke ala ni kira raka mani damakasi seba munu fole klega doni nyama ku ko sengo bara ku obuluda fatige ba ko ni falamuye El Hadji Mamadou Gabay munya an krefe jamana chama ko ni wulle no ni wati na ni ujo Senegal Burkina ani kata bla anywana chama na ani Fransika partenaire yere ubuka feran dabali bela de letiga senga ni damakasi seba nyama ku akana sega tabala tugumna munye conseil de sécurité maw nyoko o sabuke munye fatrike baye El Hadji Mamadou Gaba asegina ka tuguni akoni damakasi seba mu mamu no yi bolono bla seba ina no be able job ko fo franci be able job do ina fo do ani tegre able job mado na yi nuro ko na nyama atabla abada wa munye able job imana ye ka fo ko na ye jelaki o jelaki taka mama segre ibita soro ko munye dalu program ko oba abulo woro kum ko la ko munye franci abika wulika job bela jilen ko oke munye ni damakasi seba mu na onflaka donta nyama amesega sengo bara ko ubulala to gumna na fani flani anya smaka bo swat de bamako ale kono sebani ngala to de El Hadji Mamadou Gaba mari maga nyama ibunya obala no fasiru awai ka do amesega minfo akono to be kelinyi nganda nsero be min wele ko tisiru anake o de ti kelinyi nga min yekuma dafa mbo dabo sabu jamutene ka fasiri min vle indicateur de rewo kono ane bora ka min da sisa ambe bi kushnywana nga hali bi anga do faraka do fara doka ndo ba bugu abo min ye malika plendi min na duna awai ka do onila ambe makono ni hali bi koyi sabu ango ni beka ajete min ke min ke beka ke sawuye ni hali bi Nations Unies yere teka kala do anyina ni ka benni awai ka do anga plendi akwa barata ministre min be no be ministre des affaires étrangères opération internationale na play jobi kalo klitan woro no yugutu kalo ni akli bala ale wuli ka joke seben de ci mi ni Nations Unies kata awai ka do dama si seben ka jurla ka fo baka beka ke awma c'était awi baroko ta ka feke nyoro me abikari police stratégique mali ko ni bi tabulo min ngay ko bi awai ka do andus makka si ledu anya bala ka fo force barkan ale de be kuna foni jonjon ta ni ko di awai ka do terrorisme ma bi se ka to terrorisme bi se ka awai ka do dangari awga chorasula o bete menen go ka boy min ni force barkan ani france o ka jenyo go jugu ya ko nana lu de be ka wuli ka joke awai ka do min ye drone abo pangulu do be lu pangulu no lu be pa awga sangulu sanfe na soro andu ye kangare dake no ya soro accord min be no accord de défense min gumbe aw ni nyanje o accord de défense o te bala blé ako na tabe sika hélicoptère militaire drone avion de chasse nungo ni ye fon ye feminum be o son kosobe awga sangulu la ka ke ba fo ko min ya awai ka do sama do be nyotula yamba jonjo otina sura la akunya jatemine minya awai ka do abe adoko kun flabo
anw ye sɛbɛnden bila Nations Unies yɔrɔ a ma kasi sabu anw bolo yen de ye awɛ ka dɔn an da ma kasi yɔrɔ ye a ko kumana sa min ye Mali ye an kɔni bɛ ka dabali bɛ ka ban sabu nin ko kelen kana se bi ma Nations Unies yɛrɛ bɛ ka mako min ta ka ɲɛsin awɛ ka dɔn nin ko in ma a bɛ ka maa caman kamana guwan a bɛ ka maa caman dabali ban maaw yɛrɛ y'u yɛrɛ ɲininka o de la min ye awɛ ka dɔn plainte min n'a donna bɛɛ b'a dɔn awɛ ka dɔn Nations Unies ale bɛ taabolo min kan bɛɛ b'a dɔn Faransi jɔyɔrɔ ye min ye sabu Faransi min ye awɛ ka dɔn droit dɔ b'a bolo bɛ min wele nanzarakan na ko droit de veto Faransi bɛ se k'o bana min o bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ don nka anw ta in Faransi sigi a sentigɛ kɔnɔ k'a sigi a lebu minɛn kɔnɔ sabu Faransi bɛ ka awɛ ka dɔn tasuma minɛ ni ka tila ka n'a fɔ k'a b'o fiyɛ ni k'o fa Faransi bɛ ka waleya minnu kɛ anw t'a dabɔ kun ye ɲɛmaa ka bɔ a kalama bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Faransi a bɛ ka gɛlɛya ta awɛ ka dɔn y'o de ye nka min bɛ maa kamana guwan Nations Unies maaw yɛrɛ awɛ ka dɔn Conseil de sécurité u ye ɲɔgɔn ye a kɛra utukalo tile 30 san 2022 o ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na u ye ɲangini dɔw bɛ yen awɛ ka dɔn minnu tun bɛ anw ka maa dɔw juguya la hali bi u y'u sinsin o kan o ɲanginiw awɛ ka dɔn k'o waleya o kuraya tuguni o de kama a jirala k'a fɔ min ye awɛ ka dɔn ɲangini minnu filɛ nin awɛ ka dɔn kurayali a bɛ taa fo juillet fo utukalo tile 31 san 2023 ɲangini in bɛ ɲɛsin awɛ ka dɔn fasoden dɔw ma min bɛ maa 8 o b'o kofɔ Mohamed Ousmane Aga Muhammadu o ye kelen ye ale bɛ CNT la min ye Amadou Aga Asriu ale sen bɛ a la Mahamane awɛ ka dɔn Mahamadou Ag Irisa ale bɛ au conseil de l'unité de l'Azawad ale sen bɛ o la Mohamed Ould Matali ale ye awɛ ka dɔn député kɔrɔ ye Mahiri Sidi Amra Ben Daha alias Yɔrɔ Ould Daha ale na kɛ o fana sen bɛ a la Mohamed Ben Ahmed Mahari n'u ko a ma ko Urusi fo ka taa se uka ni awɛ ka dɔn uka Aga Alfuseni ani ka dɔn Ahmed Aga Albashar ninnu bɛɛ ye maaw ye hali bi Nations Unies a ye ɲangini a ye awɛ ka dɔn a pousser ka ɲɛsin maa minnu ma nka anw kelen bɛ ka sɛbɛnden min don min bɛ tali kɛ awɛ ka dɔn Faransi bɛ ka waleya min ta ka ɲɛsin anw ma Nations Unies ma kala don a ɲina ka bɛn n'a ye hali bi o kumana sa an sigilen bɛ k'u kɔnɔ don n'a nataw la n'a wolola min na n dɔgɔ an n'o ɲɛfɔ limanaw ɲɛna faamuya ka se ka sɔrɔ a la nka hali bi k'a fɔ maliyɛndenw ye a y'aw farati a y'aw kɔlɔsi a y'aw cogo dɔn kunnafoni bɛɛ tɛ kunnafoni lamɛnta ye kunnafoni dilen bɛɛ tɛ tiɲɛ ye a y'aw cogo dɔw la dɛ bi an ɲɛ b'a la kunnafoni bɛ di n'importe comment a caman bɛɛ b'i ta fɔ i b'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ sɛgɛrɛ minnu b'u kɔnɔ u mana wuli dɔrɔn wa u jo b'u la fara koyi bilahi u jo b'an na ayi kosɛbɛ n dɔgɔ u jo b'an na kosɛbɛ n b'o f'i ye dɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ ni i yɛrɛ bɛ kunnafoni dɔw mɛn maa dɔw sigilen k'u yɛrɛ non mais c'est pas possible mais c'est pas possible kosɛbɛ u b'anw gansan nka an yɛrɛ fana b'an yɛrɛ kan dɛ an yɛrɛ bɛ ka mun d'an yɛrɛ kan o tugu d'an kan o b'an gansan nka an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan dɛ ala ka ni sababa bɛɛ kunnafoni bɛɛ tɛ lamɛnta ye n dɔgɔ fasiri filɛ min ye awɛ ka dɔn a jamu tɛnɛ a ka fasiri don indicateur de nouveau u ka bidon bɔlen ka foli lase Awa Jalo ma ka foli Awa ko a ni cɛsiri wa belebele société Madala Kuma et frère et fils Dirisa Kuma kulo b'an na Dirisa Kuma kosɛbɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a kuma ne ko a ma k'a kuma kosɛbɛ k'a ni cɛsiri kosɛbɛ bisimila k'a kuma ɲɛma ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don Nouvelle Horizon ɲɛma ne ba ale sama ka gɛlɛnna nkalon a mana san 100 kɛ boli la mun ye tiɲɛ a b'a gɛn k'a minɛ sɔgɔmada kelen yɔrɔnin kelen maa mun kumalen don Nouvelle Horizon kɔnɔ o de ye Mahamani Touré Mahamani Touré a ko k'a bɛ nin ka waati jan kɔni o bɔ Ibrahima ko k'a ka foli f'i ye Ibrahima Tunkara k'a fɔ a ɲɛna ko a Tunkara mun ye Mahamani ye Mahamani Touré a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin ka waati jan kɔni o bɔ maliden caman kɔni ye kibaruya k'o sɔrɔ sira mun n'o bɛ bɔ Boni ɲɛma ka taa bila fo Douanzana ko sira in kɔni ko a datugulen don ko mun ye Bamantu ye n'a bɛ terroriste maa ninnu kofɔ k'u kɛlen bɛ ka sira kɔni datugu maaninfinw ye kunnafoni kɔni carila mun ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛma a ma ɲɛ mun kɔ mun ye an ka lakanabaaw ka mun ye kumalaselaw n'a bɛ DIRPA kofɔ olu kɔni u bɔra u ka daden kɔnɔ dɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye DIRPA a ɲɛmaaya ba bi an bɛ don min na ko bi n'o bɛ mun ye Sulemani n'o o b'ale bolo Sulemani a ye kunnafonidilaw wele kunun n'o bɛnna septembre kalo tile 5 ma a ye kunnafonidilaw wele ka kunnafoni nin ka a bɔ ka bin tɛ cari i bɛ na ye k'a fɔ ko a ka ɲɛmaa danga n'o bɛ colonel Mariam Sakara n'o b'ale kofɔ ɲɛmaa ale ye DIRPA directrice adjointe ye ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan kunun o de kumun kɔnɔ la u ye kunnafoni caman k'o di malidenw ma kunnafoni min kɔnɔ la u y'a yira k'a fɔ ko k'a bi Ala ka bonni dan k'a bi Ala ka bonni dan k'a fɔ ko mun ye jadisuw n'a bɛ terroriste ninnu kofɔ k'u ye sira tigɛ maa ɲɛ ɲɛma ko a ma deli ka kɛ a Sulemani Danbɛlɛ ko ten ayiwa bisimila an ka kunnafoni lamɛn kosɛbɛ
fatirike baka fola akoko abeni kana munye kalo saba nywana bo munye duanza kana blaboni akaja fo kata blamunye ombori ane gaula ma chama ya ira ka foko ni sira ko fole ko munye terorisuye ku keleme kata sira ko ni ka atike munye dugla do nye ma ti bo ma ti do oro ko mun kono lebe na ka foko munye mali marabaw na be an walla kana bo ko kuma la silo ko fo ko ni boru ko dade ko no kunu tenendo ye kibara chama ndi munye boni kibara ka oro ko mun kono la munye colonel Suleiman Dambele ale ko ni kuna fone ninka adi munye kuna fondilo ma ka ira ka fo mi dom na ko bi ni kuna fone mun na afla ni senata ka ira ka fo ko munye sira ko fole mun na ba damne boni na kata bladwanza ombori ane gawe fana ko sira ko ni ko bamanchu keleme ka adatugu ko ni ye ferade bamanchu bolo munye dugla do ira ku akli ko asebe ko nyami ko no taka ka fo ko sira ko ni ko adatugu le no wa enyema ko sira ko amadatu munye colonel Suleiman Dambele aya ira ka fo ko abeni nga wati jambo munye an walla kana bo keleme ka wulika jone chesiri bela dilem blani sira inga aya ira ka fo ko kalo kibe na ka fo ko an walla kana bo be munye mobili chairman deni escorté nyema kata no lu bela dilem ndugu ko folena tati bo ko shishide mene ala dugu terroriste kelena ki nyabo kenema munye fatirike bay albi munye colonel Dambele akumara de akosika konte femuna ko wulika jo chairman ko okera ko sabge munye terroriste nu ibe na ka fo ku tera mugu peranta do dugu do ko nina sira nu ko na ko okera gela yoro la munye colonel Suleiman Dambele ayira ka fo ko o wati kelena ko wati do la kibe mécanicien do ye munun na dugu ko nawla munye mshigena do kata fara munye Senegal do kan ibo liye munun ne dugu ko na la ko ni gerla lo ko poshu ku laje nyama kibe na soro munye terroriste ka talki walki kibe na soro ko obe do kun ako o misali jonjo en fenjume o liye bolo takada ma do kan alaka bara kun te foye ka mugu prenta ka ado dugu jugoro mablu buna yela kan dro abe wuli no oye ye tega takada o cheka akara sababu ye munye mugu prenta doro mugo ani duru nyama oyo obara jele nyiro olla munye albi munye colonel Suleiman Dambele ale de munye arme ka kuma la silai ayira ka foko wati do fene temane na kibara do bora ka bi kibara munun ko na ayira ka foko munye camion do ko ma do ka camion do jinina ubulula na fo ma fe chairman ko okuma akona la munye colonel Dambele ayira ka foko wuli bal do ko bara ko okera ko ga ko munye nyogon famu balia nyama ko re na bara ko na ula o sabge munye colonel Suleiman Dambele ayira ka foko munye arme be bara munye ninga camion nungu escorté ibana ka foko kalo abiam arme be munye camion nunu abu ufra nyanga donc ka soro ka bara ku damne ku escorté ka bomu ye dugune dugula ka to obla dugune dugula ako munye ni gele na akera ka munye camion chairman ko o jenita ibana ka foko munye camion tugu ira ni lakana baw ko nyogon fam balia dore nana ako nyogon fam balia ngo ma soro dore fe ako wati muna ku keleme ka wulika joga ka chesiri ku oke munye camion nunu be boto muna ku escorté ka bonu ye dugula ka tanu ye dugurala ko munye arme nana kibaro soro ka ira ka foko munye bamanju ye na be terroriste ku fo ku bi ka jamfa jugu do la be sira kam ako ko yoro ni be kibana ka foko munye arme wulika joga ka chesiri ku obla senga ku beta okola de jona kana ako huno obana ka ba ku be soro ka escorté ningu ulawuli ako wati muna ko munye camion do ko ni munye malika kelege minon tematoy anga munye moblu tematoy camion do sna ka wulika tugo angoti ka soro ko escorté mo wuli ka ba ko do de escorté ma wuli camion do malika presse ko koroto ko jugudu awo ko de kera gelay amanye mungo kibe na ka foko munye bamanchu ye kuye gelata ninku usigre munye colonel Dambele albi akmada de sina kaira ka foko munye dugla de munu no lebe boni konna la adugu ma baw ka foko ne terroriste nu na be jetiga wala ke ba nu ko fo nyama ku yu bulo na bla semana munye Suleiman Dambele ayira ka fo o bulo na bla sebam na oluto kalama bi wa oluto kalama shini wa munye mali armée an wala ni te dore ka damine munye kaye ata goji fo kidal munye terroriste mana ye jien fa onfa nyama ame bundani ta niki sigere alibi munye Mamadou Touré ayira ka foko munye anga diripa wa kuma la sela no de Suleiman ne colonel Suleiman Dambele akome dom na kombini kalo ina na be uti kalo ko fo ibana ka fo ko mu terroriste anye fali munda kwa nyama ko adda ko shiko ka buko sobe akoko mu do akun fla iku te soko ka jamana en kono abada ka so ko mu terroriste kuma bingale takata ro do ko nuko usigere ko ga ka be ni do akun fla bo ko jone be sega atako kuma memu ye jamana en fanta nani bela jele fe ko akadogo akoko ye teka takada ma chamanga ko ye ma do ku ningena karaba o maula ibina ka fo ko mu abura ango abura angoiba ne bela jelen ko mako uzeifa nyama uyo ke c'est tout c'est fini o bolen ko fe
mun ye Yusufu Ibrahim ale fana ye maajugu belebele y'o fana kɛ c'est tout c'est fini o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u ye tɛgɛ ta ka da maajugu dɔ kan bɛ don min na ko bi ale b'u bolo kaso bon na o de Amadu Ture bɛɛ lajɛlen kama ko bozo ale bɛ kɔnna a bɛ dɔ fɔ kosɛbɛ o bolo kɔni taara ka da ale kan o de kun kɔnɔna la armée kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye k'a fɔ ko bon ni sera ko a datugura de wa ɲɛma armée kɔni t'a kalama o sabu ka armée b'a ka don ka bɔ kɛ lafiya kɔnɔna la nafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ Mahamani Ture ale ye sɛbɛnnikɛla ye Madu Mɛga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika i yɛrɛ bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ni cɛsiri Mali armée hali bi an ka dugawu don kɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn jamana bɛ se ka lafiya cogo min Seydou Jara a ka fasiri don min ye awɔ i k'a dɔn l'indicateur du renouveau Lada a n'a furumuso ɲalen Amérique sigi la an k'u fo min ye Madame Lada Sumista Seydou Jara a ko awɔ i k'a dɔn min ye CEDEAO an n'u bɛ ɲɔgɔn na an n'u ma fara ɲɔgɔn na koyi wa CEDEAO cɛden min bɛ yen n'a bɛ Goodluck Jonathan Iboubacar Traoré i ka dɔn a nana Bamakɔ Ala kana tɛmɛ kana to ka nin kuma dɔ fɔ n'a ni mɛlɛkɛw ka Amina bɛnna a bɛ kɛ di i y'a fɔ ma a fɔ tu dafili i tɔma ayi ne tɔma tɛ Goodluck Jonathan aramu tɔma tɛ Goodluck Jonathan dugu jumɛn maa don ni a bɔ Nizeriya kɛ e b'a faamuya o e bɛ fɛ ka mun fɔ Mali kɔnɔ Boubacar tɔgɔw de ye Boubacar ye Mali kɔnɔ n'i taara Côte d'Ivoire Boubacar tɔgɔw bɛ yɛlɛma ka kɛ Alassane ye n'i taara Niger u bɛ yɛlɛma ka kɛ Muhammadu Basumu ye n'i taara Nigeria olu de caman bɛ kɛ Goodluck ye bon e filɛ ka tariku mun fɔ ne ta n'i ye nin tariku in fɛsɛfɛsɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ a ka ca mun ye Gawo yanfan de fɛ a bɛ bɔ Gawo yanfan de fɛ Gawo de Mahamadu Mama bɛ Gawo k'i tɔgɔ Mahamadu namu gɛlɛya Goodluck i de Goodluck ka surun an ka taa Nisu i yɛrɛ ka Safi ko i ye dɔ fɔ ma Mariam Ba ma yan n ka cɛ dɔnkili in jara de koyi dɔnkili jara mais a tɛ bila Safi ka Nisu in jara de mais a tɛ bila a tɛ bila ayi Safɛ a bɛ na fɔ n'i ye jateminɛw mɛn a ka Nisu jara ayiwa blogu t'a la dɛ a jɛra o ni Viber ni WhatsApp na bɛɛ o diya dan de don ka na ko bɛɛ don ɲɔgɔn na Safi dun a ka dawula n'a ka mandiya i y'a faamuya b'a la o tɛ bila koyi ayiwa Safi ka a ka jumɛn a bɛ fɔ cogo di ayiwa a ka ala ayiwa a y'aw Safi dɔn a mɛnna koyi n'Ala cɛ depuis nuit de bazin b'a 12 la ayi Safi tɛ bi maa ye koyi radio Bɛnkan tɔgɔ la o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ de tun b'a animé kosɛbɛ ne yɛrɛ de tun bɛ nuit de bazin présenté palais la aramu depuis o don anw bɛ Safiw aw ni Safiw bɛ ɲɔgɔn na walayi a tata Bambo n'a Nayini Jabatew walayi ani a Jesira Kɔnɛw ani su bila ko tɛ koyi walayi ayi kuma ni Safi y'a fɔ aw ɲɛna ko a ka dawula ka kɔrɔ ni Viber ni WhatsApp a ka kɔrɔ n'a bɛɛ a ka kɔrɔ ni réseaux sociaux ye ani su a wulibali don n dɔgɔ Seydou Jara ani su a kuma bɛɛ a ko min ye awɔ i k'a dɔn indicateur du renouveau an ka don a kɔnɔ min ye awɔ i k'a dɔn Goodluck Jonathan ko a nana Bamakɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye awɔ i k'a dɔn yalisa recommandation n'o ye laɲiniw ye minnu kɔni kɛra waati tɛmɛnenw na sommet belebele min n'a kɛra awɔ i k'a dɔn chef d'état de la CEDEAO tɔgɔ la yalisa ka n'a lajɛ olu bɛ sira min kan min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw olu kɔni kɛlen don o de siratigɛ la min ye médiateur min bɛ yen n'a bɛ awɔ n'o ye kumalasela ye ani ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ Goodluck Jonathan ko fɔ ko kunun ntɛnɛn don kalo tile 5 awɔ i k'a dɔn a tun bɛ anw fɛ yan Bamakɔ a ko président min filɛ nin n'o ye Nigeria awɔ i k'a dɔn président kɔrɔ ye min ye a nana ani awɔ i k'a dɔn anw ka colonel ba ye n'o bɛ Asimi Goyita Ntoama n'o b'o ko fɔ ani Asimi ye ɲɔgɔn ye Kuluba a ko ka sɔrɔ awɔ i k'a dɔn ka ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na fɛn ma bɔ a kɛnɛ kan jango tɛ nafiki k'i t'a sɔrɔ a la a ko nka kumakan kelen min bi fɔ nin ko in kɛra ka sɔrɔ min ye Ablaye Diop ale ti yan maa min taara ka taa Goodluck Jonathan bisimila o de ye anw ka ministre des Maliens de l'extérieur ani intégration africaine n'o bɛ Ahmadou Aga Iliyen n'a b'o ko fɔ hakilina jiginna embargo belebele min tun bɛ anw kan awɔ i k'a dɔn sommet ba min n'a kɛra juillet kalo tile 3 2022 Accra o y'o embargo o y'o wuli ka bɔ an kunna yɔrɔ min Goodluck Jonathan awɔ i k'a dɔn ani président min bɛ yen n'a bɛ commission de l'organisation yɛrɛ ko fɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka na Bamakɔ yan u ka wulikajɔ in kɔnɔna na u ye awɔ i k'a dɔn premier ministre u n'o ye ɲɔgɔn ye u ni awɔ i k'a dɔn président de la transition ye ɲɔgɔn ye ni société civile maa dɔw ye ɲɔgɔn ye wa kumaw kɔni carila kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛ délégation min filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn ale kɔni nisɔndiyalen ba o bɔra Bamakɔ yan sabu a y'a ye k'a fɔ sira caman bɛ yen minnu kɔni minnu taamana min bɛ se k'a to hali bi transition gɛlɛya bɛ se ka bɔ a kɔnɔ min bɛ se k'a to lafiya da o bɛ se ka na cogo min parce que kaba ko hali n'o y'a sɔrɔ ni jateminɛniw awɔ i k'a dɔn n'olu kɛra gɛlɛya dɔ fana bɛ yen min kɔni n'o wololen don nin waati laban ninnu kɔnɔna na o gɛlɛya bɛ mun ko fɔ autorité indépendante des gestions des élections
kɔnɔ n'o bɛ ɛzi ko fɔ ale suga ka maa minnu bi don a kɔnɔ olu sugandili ndɔgɔ awai k'a dɔn o kɔni kɛra kabakoba ye koyi sabu parti politigiw ni awai k'a dɔn jamana marabaw a b'i n'a fɔ ɲɔgɔn faamuyaba awai k'a dɔn o ma sɔrɔ a la Masirike b'a ko yalima e ko yɛrɛ de tɛna kɛ sababu ye CEDEAO tulo donn'o la ni ka na awai k'a dɔn ka na jateminɛ kɛ wa sabu a kun yɛrɛ la k'a fɔ ko ɛzi ko a bɛ sigi awai k'a dɔn ka bɛn juillet kalo tɛmɛnen ma hali bi n'o dɛsɛ bɛ ka sigi juillet août septembre la awai k'a dɔn a kuma a ka ca kosɛbɛ o kuma CEDEAO a nana ka na lajɛ mun dun kelen bɛ yen ko in bi cogo di mun na ɛzi in dun a balin bɛ ka sigi Masirike b'a ko a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ye min ye sanction kɔni wulilen don ka bɔ anw kunna n'o bɛ embargo ko fɔ nka min ye sanction kolo girin dɔw bɛ yen an ka cɛden dɔw bɛ yen n'o bɛ awai k'a dɔn an ka ministre dɔw ani transition maa dɔw ko fɔ olu kɔni hali bi ɲangini b'olu kan wa ɲangini in kuralen don o kuma k'a lajɛ Mali yɛrɛ bɛ se ka don CEDEAO kɔnɔ cogo min baaraw bɛ se ka kɛ cogo min o bɛ taali kɛ fo ni awai k'a dɔn sariyaw bɛɛ lajɛlen sinsinna marali yɛrɛ jamana maracogo n'o ba ma yɛlɛmana ka bɔ awai k'a dɔn sɔrɔsiw bolo o kuma bɛ don min na i ko bi autorité maaw kɔni bɛ k'u cɛsiri ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ sabu u y'a jira k'a fɔ kalataw bɛɛ bɛ taa kunjɛ ni Ala sɔnna a ma min ye février san 2024 élection présidentielle o bɛ kɛ o waati n'a wolola min na an n'a ɲɛfɔ limanaw ye n'o tɛ Goodluck Jonathan kɔni dɔgɔ awai k'a dɔn siga tɛ min na a nana anw fɛ jamana in kɔnɔna Basiri filɛ indicateur de renouveau dɔgɔw ka bidon bɔli ni bonya b'a la Madame Ganyama bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye an tɛ taa sugu kɔnɔ fana dɔgɔ an bɛ taa sugu kɔnɔ yanni an ka taa sugu kɔnɔ an bɛ foli ni tanu lase kanuba ni dɛmɛba bala Kankayiri Wasolo y'an jigi ye Isa Keyita Badiri an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin a ma Badiri a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'a Keyita dɔgɔ k'an t'o la sa ka foli ni tanu lase an kɔrɔkɛ ba ma n'o bɛ Bamusa Sisoko ko fɔ Bamusa Faransi Jan Jalo awai k'a dɔn an b'a fo ka waleɲuman dɔn an kanuba belebele don a fana tulo b'an na an ka foli ani tanu o bɛ ka ɲɛsin a ma siga t'a la Segine Keyita Ayida Magaji furukɛ Segine bɛ fo ka waleɲuman dɔn k'a Keyita Ayida fo ka waleɲuman dɔn dɔgɔ min ye awai k'a dɔn n yɛrɛ labɛnw bɛna kɛ sa salon de couture atelier de couture a belebele o de bɛ awai k'a dɔn Ayida bolo ko ni n sera yen ni mesure taara lala n yɛrɛ ka furukiya o na kalan n bɛ taa bɔ yen n'Ala sɔnna a ye turu don sa n'an bɛɛ fana taara a na kɛ Bafa ni Kilicɛ ye sa dɛ ne bɔra ne bɛ gɛrɛ n'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ ten Jimɛ Sakɔ an ka foli bɛ ka ɲɛsin ma min ye awai k'a dɔn fidèle auditeur de Noura FM a bɛ Espagne Jimɛ a diyara n ye an b'i fo ka maliyɛnden fɛn fɛn bɛ Espagne an b'a bɛɛ fo minnu bɛ Madrid foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ di olu de ma parce que olu b'anw fɛ yen de Madrid kɔni Madrid ça c'est le Real de Madrid Barcelone de ka d'anw kɔni ye subhanallah o de ka d'anw ye Barça man ɲi o de ka d'anw ye Barça bɛ komi Espagne kidal filɛ k'a f'i ye dɛ olu fana ye séparatiste olu fana ye kɛlɛkɛlaw de ba Gérard Piqué ninnu ni a tɔw ye Piqué yɛrɛ n'i ye Piqué kunkolo ye dɔrɔn i ye balawu ye Ala k'a ni sababa bɛn o tuma an ka taa ɲɛma an bɛ taa le républicain ne bɛ bɔ ni a ye nin y'a bɔ ko 674 ye ka bɛn bi septembre kalo tile 6 ma san 2022 ɲɛma a bɛɛ na ta maaninfin i bɛ jɔ tuuni dɔ la ni min farati i siriku o bɛ bɔ a la a ko mun ye an ka na an ka jamana kɔnɔ angɛrɛ ko o kibaruya o kan mun jumɛn na mun ye angɛrɛ gɛlɛya b'a la an bɛ taabolo min na kɔn bi i bɛ na ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ na ni angɛrɛ ye jamana kɔnɔ ani ministre mun bɛ yen n'ale bɛ développement rural kunna n'ale ka baara de bɛnnen don mun ye Sɛnɛgal ko ɲɛnabɔli kama o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Modibo Keyita Modibo Keyita ani angɛrɛ nalibaw jamana kɔnɔ an bɛ don min na kɔn bi u ta kɛlen bɛ toto tire nama tire toto Fatirike b'a ka fɔ la a ko dɛgɛ sisi ɲɛma a bɛ bɔ karatɔ da i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye septembre kalo in daminɛtɔ mun ye ministre mun bɛ yen n'o de ye Modibo Keyita ye anw ka télévision nationale la kibaruya dɔ kɔni o bɔra a da kɔnɔ bi ka bin tadi kibaruya mun n'a ye mun ye fournisseur n'a bɛ angɛrɛ nalibaw ko fɔ jamana kɔnɔ ɲɛma a y'u sɛbɛkɔrɔ kamanagan mun ye ministre ye n'o de bɛ Modibo Kone kɔfɔ a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ Modibo Keyita a y'a jira k'a fɔ ko mun ye opérateur économique minnu bɛ yen nin waati in na n'u tun bɛ ka na ni angɛrɛ ye jamana kɔnɔ k'u y'a dɔn k'a fɔ ko mun ye angɛrɛ ko a sɔngɔ gɛlɛyara mun ye diɲɛ bunakun yɛrɛ kɛnɛ kan k'u ye condition damadɔ bɛ yen n'u y'o bɔ k'o bi tabali sanfɛ tɛ cari k'u y'a jira k'u ye jamana la ko an ka juru min bɛ jamana la san 2020 ni ka n'a bila 2021 na ko jamana ko o sara k'o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko jamana ka wari yɛrɛ de bɔ ka da an ma espèce k'a fɔ ko i ka taa ta banque la wa a y'a bɛna ni wari mugu den de ka ci an tɛgɛ ko an bɛ sɔrɔ ka baara in k'o kɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen min ye ministre Modibo Keyita k'a y'a jira k'a fɔ ko mun ye angɛrɛ naliba ninnu minnu bɛna n'a ye jamana kɔnɔ k'u y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye angɛrɛ bɔrɔ n'a bɛ kilo 50 bɔrɔ kɔfɔ ɲɛma ko ka feere 10,001 kosɛbɛ o tuma o bɛ fɛ k'an fa
ko era kala to ko na wira boraw bora kumara wala abana nyama oro abeba kono o angre ko imbilama o de anga ko senekelaw di an bi bolo ni senedi mali yere pays mi seneke jamana du o na fara ko angre ko bisi basale do ni njugo na akanya foko yi abenya fo kuma bismillah oro kum kono la kibe na e ka foko mu ye collectif des fournisseurs d'intrants agricoles du Mali Jibril Touré nana dama son kuma la nanga mako sefiam nyama o fene boru ko dade kono de ministry atemana mu ne jabarani sola ayeni korofo mu ni ga ajele munya anwa ortem ka kuma akara sababu ye mu ye aye collectif maw ku sebe ko toro wa akara sababu ye korofo mu na aballu lotte ko sebe ya ira ka foko mu ye ministry ibe na e ka fo ni korofo mu no obora morbo keita da kono anwa jabaran nata nyama oluma sika korofo en ka fo me tukushila wa aballu la fo ka fo ko aballu ulla akoko afole fe jwe kibe na e ka fo ko ministry ya ira ka fo ko mu ye olu collectif no olu do be na ne engrais jamana kono ko olu ya ira ka fo ko mu ye ko juru mu no be jamana la 2020 kana bla 2021 na ko o juru ko o kasara ko olu o la ni ko o ke ko fana temanu ko fo ka boy engrais mu no be na subventionné jamana kono la ko mu nye fournisseur yo ko olu ya ira ka fo ko mu na fulu mu ka ka takadu oluma kashi yere la ko mu engrais ko olu be soro kana na aye o yum fola ko sobe oro kum kono la kibe na e ka fo ko mu ye collectif u ka nyama no de Yusufu Kulubali ayira ka fo ko mu ye ministry flaka ni korofam kono foni ta nyama ko ni korofam nu chaman be ko ani sababa ku te be nyogo fe mu ye Yusufu Kulubali ay ko mabara na ko fo ay ma fere fo de ne jete fo fana te ko re fo le o fana kuma be fo yadi ko so ngamu Yusufu Kulubali ayira ka fo ko mu ye ministry Modibo Keita ay ni korofam nu foni korofam ne sababa ko ati be nyogo ma ko so ke la dala kula ibe na e ka fo ko mu ye engrais mu yere no obedi Senegal ma mu ye ministry Modibo Keita anali nyama ko anana yele ma chama ko odo ola o engrais ko yere ko ni du o engrais jatemna kala domna kombi munye fournisseur bolo astogele no uka magasin kono la ne nana yelema do o kono la nyama ko bara ko abe gele foka foko abe gele ya wali bi o temano ko foka boy kanya si munye ministre Modibo Keita aka korofo numa Yusufu Kulubali aye jabilike ayira ka foko munye ministre abada mene kay foka tabla ko kidal ati se ka foko jian fanshi ko munye engrais boro kilo bidru boro ba fer la wata anikili ko Mali fantan aywa kiba goshi kay fo kidal fo tawdini ko ti kosobe bashide okum kono la kibe na e ka fo ko mu engrais mu yira be nanga mako MPK nyama ko onana fere mu wa wolon vla ane keme duru oyo o chale mbay o bolon ko fe engrais mu fana be nanga mako ire nyama ale fere la wa woro ane keme nani ane kana bla mu wa wolon vla ola oyo o chale o fana temano ko fo ko boy engrais mbe nanga mako DAP ibe na e ka fo ko ale fere la wa shegi ane keme nani ola ko ale chale mbak yo wa shegi ane keme nani ako fana temano ko fo ko boy mu Yusufu Kulubali ayira ka fo ko mu ministre Modibo Keita aye korofam fo ka ayira ka fo ko mu olu ya leni ka fo ko mu musaka de ka doluma espèce kashi ka du oluma nyama ko o kuma infemi e ko let no jabide o sabga mamme jamana en tabolo do o kuma chena galon nyama ko bela dele mo do yere e ko warma ka war mugo ko ni bo ko di a war mugo espèce a nyere la mami mbo lanjini iba soro ete ko kalama kuma chena galo nyama ko bebudo aywa bismillah ne Yusufu Kulubali akomuya aye jurugo kuma mun foni ko ni ya zemna kalaje san 2020 re ko situation ko o make jango ko e kano jurugo kuma fo Yusufu Kulubali ali bi akuma de che angre ko in match bi ka chaya ko akuma chera wa kuma chera wa nyama ne wulika jo make san wora gela de benali Esamia era bana kabon. Hebwe. Yusufu amango mi katanjami. Ame ko yera soro ka jawra soro. Blewa. Ga dega shishi nyama. Nyore fina bo karato dakuno. Wani ma turi bla jikala na. Ata ko jisuma flabi. Kosobe. Do te jikala be jisuma bi. Abana. Awo. Muye fatirike bay ni abla jikala na bi fere abado ko jusu ya fly muye Yusufu Kulubali no de be collectif nyama ko fo nyama ya ida ka fo ko muye chenu munye jago kelaw na be fournisseur ko fo u ka munye jurube jamana la sanani san fla fo ka tabla san saba ni onala ko jaku ya ko onyini ni ko ni ko jaku ya ko ga ko muye subvention ko kuma mun fla ada ko l'etat nyama ko subvention ma ke 2020 subvention ko o kera 2021 wa mamunu me ka laini ka fo ko jurumu me be jamana
jamana la ka seguma nyama ko bu ujoka bi ko ka ko bu ujoka jidi ga ko fam yira no o kera gelay nganye ni ka do ko ministre engrais mu no be di mama la dala kola ministre nalen flaka na jelema do o kola o le kera so be ni ngana ni gela chama ani kenya me fana journaux do da ko ani fournisseur fali awo bo sabuka ko un kan fal no fournisseur munna minun ba don ka don a dona kari ta yoro na a do yoro be don nyama ngibe na ka fo ngo société fictive chama ne kenene do ado ko ni ko société do yere ko de mo création ko itu jabala yere don jabala mun bule ta do wallahi journal do yo fo awo allah akbaru no ya fo ko ni amba langale wallahi sigatala ko sobe kuma kan parce que ba ko nyayra ka fo mun ye fournisseur ka collectif yi na nyama be Yusufu Kulibali ko fo Yusufu Kulibali akona yira ka fo ni kuma faratile munu kuma nunu ko ane sahaba ko ni ko ati be nyoko ma abada wallahi na fo ni flani anya sama ka bo le républicain ale kono a sogo dogo ale sabaningala madu maga nyama ibunya obala bakar to ne bete babu nyena bete ka fulini tanita ka la senyere doake min wati min gada ya bike dogoye wati min gada ya bike koroye min nya awai kado ami baba sisi abc sahel fm min nya awai kado bagini da o nyema badu min nya awai kado figaro du mali o nyema badu ami baba sisi journaliste jole du ado mi awai kado abi bara inganu awai kado bara aya don ni ka don nakari ami baba sisi anga fo ka wali mando sanga ali wati ni awai kado mburamuso awai kado anga fuli buyi ami baba min bi kariya ka wujula awai kado ko ka mishi fa ko bla kan ko manje ka akoroketu abakwe ami baba abesi abiso amon aboke de abo ale ka furu hali na ngere kera million da ya basa ami baba kan nera koro nyigile du de kosobe no ambita minya awai kado la ya jara amba ale ka facilita la ya kuma mbese bengono sebe minango amako soir de bomako gouvernement de transition ndo ministre minun fana be no ye awai kado to dafai kado ka fo o ministre kuma kembo ka la ya ko akoni ye jetemene ke ba e ka fo minya awai kado sangele kofe mali gouvernement de transition minya maya be awai kado docteur Choguel ko kala mai ga bolo be doni mene ko bi kado ka fo awa tableau be chukumi ana be ka wulika joni bara minunge kuma ko ni durundule do fanjama mfe akodi strategela ni ya jetemene ki be awai kado larwe ka analyser minya mali gouvernement awai kado akononana be minun goni bi barake foka foku ye barake foka fo atoti ako de stratégie la compétence yere koni o dande awai kado utaye nga ministre do be ulu koni ye farangandi koni abe foko dofle dofana bolefle wa dofana fleni ako de stratégie la minya awai kado ni jatemene ke baye ka fo bila mimbe ni awai kado kanga dengu awai kado ministre nuna ku kado ka fo bila nye to ka je baye ako sabu ni alaje baye ka fo minya awai kado amedoni mena ko bi ministre do be ulu koni be tablo minga ukanga fodi ku blasira nu ka sokoshu nu ka awai kado papio awai kado kata sokosho ako ma chama be minu ngoni to be awai kado ni lisina premier ministre minya awai kado honorable la ni maye no ya ablay mayga no be awai kado colonel je répète encore no be okofo akoni ni ngoyi ndaka laje ablay mayga yere joro fla de babulu so premier ministre a joro kalfalen be ala awai kado administration territoriale o fana awai kado o kalfalen be ala kuma be doni mena ko bi ministre minun be no be gouvernement na ibi tega kuruli damene minun goni ye awai kado ministre ye minu ye dofle dofana fle o ministre ni awai kado ya fakanga ku kanga ta ikaro ka fo nu koni barak se kele kute ko ke kele minya awai kado ika almami no ye imam Umaru Jara imam ke almami ko to de ane ma fo de ukanga imam toy les ministres que l'on dit incapables d'insuffler un dynamisme à l'action gouvernementale sont les suivants. Uka imamu to isa Ahmed Goke. Amantaka Goke. Yaiwa donc ni ngoy mbi tablo minga ministre minumbe no lu ko ni teka se ka ko ere ke fio gouvernement ere ka tanya ani awai kado sangrota min nambo nofe min ye kele imamu awai kado ministre imamu Umaru Jara ministre délégué min na tengu dembe awai kado ministre de la santé la awai kado kele me ka fenda madama ube ni ko kalfala Umaru Jara ale tablo bilama awai kado to ka je belebele awai kado ko be ola o temene ngo ka boy ministre min be na be awai kado fonction publique ministre na bo ko fo awai kado no ye
ye awekado Jawara awa Paul Diallo ale fana be tablo minga ko be ki ka do ka foko ya fakanga kama sabo atika fanyana bo wote benengo ka boy ministre des affaires religieuses et du culte awekado minye Mahamadou Kone dina ministre ikado ka fa fana ye maye minye toka je ministre mimbe ni awekado et relation avec les institutions na nyeshirimbe oma ikado ka fo a fana sembe ala ministre de la jeunesse des sports chargé de l'instruction civique ani awekado construction citoyenne no be Musa Aga Ataher ko ale fana be doni mena ko bi ko ministre do mi awekado akabuka de kacha tablo foite kungulina te mali mugo be awekado ministre minuna yelsa ka seka jamana la gushi ikado ka foko ni numi ye ministre ye minu ngoni toka je ministre mabangoyi ministre en charge minye des femmes de la famille de l'enfant minye awekado Oyigaroy fune wadije Oyigaroy uko dima c'est-à-dire Mali yere kono quoi on met pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. C'est ça le problème. Ayo ni digne mama. Ni afo ngaka ni ministre so inde digne mama. Ni mbora ka gelewa. Mais Ashimi et vraiment de ka geleza. Ni mbora man gele. Des gens capables, compétents comme moi. Ambiya misika ningesa. Apana. Promotion de la femme, de l'enfant et de la famille. O ka gelewa. Allah. Gela be ro jume. Mali komini. Mali bugudaw. Abugudaw. Iba be wuloma kelengele. Abela gorobine chenyi ibo furu. Apana. Promotion de la femme promotion kera. Ema muso chama furu. Apana. Promotion de la femme. Promotion kera. Awo. De l'enfant. Deum be soro. Degele fla ma soro ni mbebulu. Promotion kera. Dugu nyiri wara. Amba ngoni ni ko reti ko no de soro. Ayedi dama. Uka di dima. Olu farale nyanga o te famille wa. Apana. Amaba. Promotion kera. Ala ay duga dabla sa. Ala ay kamwele. Yes kay. Ni mbara ede ba do ka dona kari. Abana? Uka ni dima? Non, c'est pas possible. Parce que Bako, à quoi ni veut flâner, avec cadre nous que toutes ces personnalités du gouvernement doivent être virées. Koubege. Kabege. Nganyama. Mal yoro mbe. No fana kamanaga bena. Musa Ataher. Sadi 26 masi. Nyama anyama wula ka boya beninga watinbo. Ngali sisa muye sadi 26 masi nyamatala. Nyamatala. Anyama trake muye conseiller. Bon dans 26 masi nungala ma ombe minga mo. Oye soti bay. Sadi malien de bongo ko jabala. Ale sini. Nyama te 26 masi la. Awo. Anyama dun no menade aleka ministre Soleil. Aywa ndogo akoni be sawo akoni ko ku kanga vire imbe de kanga vire fasiri ke bako akoko mana sabi do mena ko bi minya away kado ni fembe mimbe malion ni kambi o de mali gouvernement ka seka barake aka ke chugo nyumana akoni baraka nga ke chugula minya ashimi goita minya jamana nyamai akangi ke suru o de fe minya away kado ablay maiga alebe na pembe away kado premier ministre yala wa atina to ala wa akuma ko ni kacha docteur Shugel ko kala maiga ale kibari away kado o desembe ka do fasiri ke bako akko malian jamambe ngunu kuma baka jira ka fo minya ablay job ye ki kado ka fo ko akacha ala fe ko division na premier ministre yala yalsa minya kalata minu binale abseka away kado ulula benchu mi akko kuma na no kera away kado minya lafia da obina jamana kono dewi ko furu chama be politique buna buka o tike chuko bina akko kuma na minya ministre minu ngai ulu ko ni donne do ulu to ma fo nga minu kanga vire ne ma fo de facilité de ya fo minya la ya jara abe away kado soir de bogo kono o ka bido boli ndo yi bunya bala so ngel leme so ngel leme kan njugala sa de ministre ya yibo fana jugala ala kan ni sabo yaba wati ngoni sibe ko sira kosobe wati sira awo ndo ne awe kado radio Nura FM ningu yi gafe min namba la teme ka damelen tenen fo juma awe kado 94.5 ya awe kado itengwala ni ala sonama ibe an soro siratige la mbe fuli lasi kanu bani de ba bema baba Adama Touré amba fu nya awe kado ka fuli ntane ka lasi la dama afana bana me kosobe sanga ani wati minye awe kado semana Sidi Bogoba Kulubali semana nga fuli ba Sidi Bogoba Kulubali awo ka be semana semana be fanyi me fe semana depuis semana Badugu Joliba Gausu de Beni Yoro abe fa vera semana be dia bashite o kuma na mbe fu Badugu Joliba ka be fu Gausu be klara ni nyefo Gausu ni ngone be woka mina ko fe ni memanditi donc mana Ibrahim away kado Tungara minya away kado bada Ibrahim fu ya fu France entrepreneur international Mali jigi dodo amba fu ka wali mando minya away kado tuningele me itendo eba
ka foli bi ayiwa Nyama ni waati na mun ye Bayaku Jalo a fana sugulemana Suraka Buguni kɔnɔ la an b'a fɔ a ɲɛna ko a Jalo Batoma Batoma la star ale b'an lamɛn Faransi de Batoma la star a sugulemana Faransi k'a ni cɛsiri o tuma na sa Kenyoroba Moses Junior olu bɛ Kenyoroba de u bɛ fo u bɛ k'a lamɛn kosɛbɛ ndɔgɔ i bɛ gosila fan bɛɛ fɛ koyi an bɛ foli lase kanuba bɛɛ de ma walayi u bɛɛ fo kosɛbɛ bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM sanfɛ kosɛbɛ près de Siduba k'a bɛ Siduba kɛrɛfɛ Semana in bɛ Siduba kɛrɛfɛ a bɛ Siduba fan fɛ Siduba yɛrɛ tɛ Buguni sira in kan wa kosɛbɛ an ka radio dɔ bɛ yen radio dɔ bɛ Siduba Bɛnkuma a bɛ Siduba c'est vrai kosɛbɛ Ala k'a ni sababa bɛn ami Modibo Jalo an b'i fo k'a Jalo waleɲuman dɔn tiɲɛ maliyɛn den mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ k'a lamɛn kosɛbɛ an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn nɛgɛw wa i k'a dɔn Gawusu Keyita Gaston de Fer an tɛ bi ta in bɔgɔti yan an ka bɔgɔti yan waati sera o an ka bɔgɔti yan